yɛrɛ kɔfɔw senfɛ jamanakuntigi dankan Kamala Harris ye a ka kiiri ɲɛmɔgɔyaw dɔnniyaw bila a ɲɛ misali la k'a to district procureur-ya la ani Californie procureur ɲɛmɔgɔyaw la. Kamala Harris démocratew ka musobo. I walked underground tunnels between ne ni lakana sɔrɔdasiw bolila dingɛbaw jɔjanw fɛ l'Amérique ni Mexique dancɛw la ne ye n kɔgɔ da jamana bandibaw drogue feerelaw ani hadamadenya feerilikɛlaw ni trafikanbaw disiw la k'u kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la n tugur'u nɔfɛ kelen kelen wa n ye nimisi wasa sɔrɔ fɛnɛ n ka baaraw kan. A ka fanga senfɛ Donald Trump l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ye kokobaw jɔ ka l'Amérique datugu o kɛra sababu ye ka dɔ bɔ kɛlɛɲɛbolilaw minnu be yamaruya hakɛw ni sɛbɛnw ɲini ka sigi l'Amérique jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ani ka danatigɛli dɔw lawaleya min be denw fara ka bɔ masaw la. Donald Trump républicainw ka cɛbɔ. This November, the American people are going to compare these. Novembre kalo la l'Amérique faso jama u bena taabolo ninnu da ɲɔgɔn ma k'a lajɛ u bena fɔ Harris dancɛ masa ye baara kolonba de kɛ e ye maluyaba de ye an ka jamana bolo wa y'i bila la ta ka bɔ yen an y'i gɛn bɔ yan. Get out! Tunga kunya ye tabulu gelenpa di ni jamanakuntigi ɲini kalata nata ninnu na. Chicago cakɛda min be wele ko Chicago Council ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ a sen fɛ mɔgɔ ɲiningalen 100 50 ɲɔgɔnna ye a jira k'a fɔ ko tungadenw cayali ye kojuguba de ye l'Amérique ma. Hakaja l'Amérique fasodenw dɔɔni faralen a tilancɛ kan jatew be kokow bilaliw dancɛw la ani l'Amérique lakanakɛlaw bilali l'Amérique ani Mexique dancɛw la kɔkɔrɔma don a caman fɛnɛ ma sɔn tungaden sɛbɛntanw gwɛni ma ka bɔ l'Amérique jamana kɔnɔ. Kori forman surnadonikela kɛrɛnkɛrɛnnen tunga hakɛ sariyaw kan. With the political environment we're in, it's a tough place because an be executive politiki actions are sawura always minnu going to kɔnɔna be na bi subject a to ka gɛlɛn lawsuits. sabila Environment we're in, marakɛlaw it's ka a tough place danatigɛliw because be laban executive waati actions bɛɛ are always lajɛlen going na to be kiiriso subject to taga di ma lawsuits. wasabulon tɛna And na we have fɛn a fɔ o kan. Congress that's not willing to act. Komi wasabulon dɛsɛra ka danatigɛli kɛ tungadenw ka hakɛ sariya bayɛlɛmaliw kan jamana bolo labilalen do ka tunga hakɛw sariyaw latɛmɛ u sagoya la. Kamala Harris démocratew ka musobo. He tanked the bipartisan deal. A ye a seko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛnkan hakilina talen ninnu lagosi sabila a tun hakili la o tun bɛna kɛ sababu de ye ka gaɲɛ sɔrɔ kalata ninnu na. O waleya be a yira de k'a fɔ ko Donald Trump ka haju tɛ dancɛw lakanaliw ye a ka haju be a yɛrɛ de kan. O kumana nin ye ne ka layidu kan ye ka di aw ma ni n kɛra jamanakuntigi ye n bena dancɛ lakana hakɛ sariya ninnu Donald Trump y'i sen da minnu kan k'a faga lasegi ka ninkura don u la k'u bila sen kan. And I will sign it into law. Harris ye layidudi kɛ ka baara kɛ kosɛbɛ hakɛ dancɛw lakanaliw kɔkɔrɔmadonninw kan ne sinsili ye Trump ka jɔyɔrɔ juguya wasabulon filanan Sena ka fan fila bɛnkan gafe hakilinaw talenw kan san daminɛ waati la. Trump dɛmɛbagaw ye Trump ladi k'a ka sinsi kosɛbɛ taabolow kan a be se ka nafaba sɔrɔ Harris ɲɛ minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunga taabolow be o la nga a be halisa tungaden sɛbɛntanw ka gwɛni welekanw bilaliw la ne Biden Harris ka fanga lagosilikanw ye awa k'u ye jamana dancɛw labila mɔgɔ gwansanw ye. Donald Trump républicainw ka cɛbɔ. With your vote, inflation will stop. Aw ka votew ka ne sugandi bena kɛ sababu ye da bena sigi sɔrɔ gwɛlɛyaw la dunanw sɛbɛn tɛ minnu bolo bena gwɛn k'u labɔ an ka jamana kɔnɔna na an be datugu ɲɛ wa u tɛ se ka don yan tuguni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a be ka taa ni sira minnu ye sisan dancɛw bilala cogoya jugu min na a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ duniya yɛrɛ tariku The kɔnɔna na. worst border in the history of the world. L'Amérique dancɛ kɔlɔsikɛlaw ye tungaden 130 jatew bɔ juin kalo tɛmɛnen ninnu na k'a sɔrɔ san 2019 waati la Trump ka fanga san laban sani covid banaw cɛla la ta kɛra 104 ɲɔgɔnna ye nga n'i ye jatew cogoyaw lajɛ a jatew be san 2023 décembre kalo taw jukɔrɔ min jatew taru jɔ fo 100 ɲɔgɔnna la. Nin tun ye Aline Barros VOA News Washington DC ka laselikanw ye a mana bɔra ne Kajatu Tarawele fɛ.